Philadelphia mara la a y'a yira k'a fɔ ko flame of liberty. There's no question that the Republican Party today is dominated, driven, and intimidated by Donald Trump and the MAGA Republicans. Donald Trump politiki jɛkulu Republican Make America Great Again n'a ka jɛkulu mun n'u bɛ ka ninjuguya kɛwale kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin an ka jamana tabiya ni an ka jamana sigisenw ma. Jamana kuntigi kɔrɔ ani a kanubagaw minnu ka hakilina ye ka Ameriki kɛ Ameriki ba ye kura ye tuguni tɛ jamana sariya kisɛw constitution labato wa ma da jamana fanga ka sariya hakɛw la u tɛ sɔn jamanaden bɛɛ farala laɲini mun kan ka kɛ ma. Demokratiw ka jamana kuntigi Joe Biden ye sinsin kuma mun kan a ka kuma kɔnɔna na. Jamana kuntigi Joe Biden ye ni kuma ninnu lase yɛrɛmahɔrɔnya ɲɛnamara bulon mun kɔnɔna na ani ka yɛrɛmahɔrɔnya kunafoli di ka fara Ameriki jamana constitution na sariya kisɛw ma bulon kɔnɔna na. A kɔfɛ sɛbɛnni kun kelen don kogo dɔ la ni couleur bilenman ye mun tun bɛ ka ja dɔ yira ja mun b'a yira k'a fɔ finitigi jɛkuluba fila minnu ni fini b'u kan na n'u bɛ ka bɔ ɲɔgɔn na. Politiki jɛkulu Republicain mɔgɔ si sɔn nin hakilina waleya ninnu ma. A ye mun lakodɔnna k'a fɔ ko nka walasa ka nin fu siri nin fɛn dan na k'ale ma sigi a la fana fewu k'a fɔ ko politiki jɛkulu Republicain ka fanga ɲɛnaminen don ka ɲɛsin Donald Trump ma bi an bɛ wagati min na komi sisan ani a kanubaw. This nation is the face of the earth. We just need to remember who we are.